jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn ye a kunba bi tali kɛ o fana kan ko mɛnna ka kaw fɛ kunungo ni waleya min n'a kɛra limanaw ko dugudenw wulila min ni kalanden dɔw kun don o kun bɛ fɛ ka segin u ka dugu la u kun nana mɛnna ka dugu kɔnɔna la ɲɔgɔndanw de la n'o ye bagikɛlaw ye ko nka siganama dɔ min ni o de taara don jama cɛ la limanaw o de kɛra wulikajɔ yɛrɛ ye fo fagali taara bɔ o la maa naani ɲɔgɔn na o ni tora a la o mana bɔ yen nouvelle horizon bi yan nɔ limanaw ko MINUSMA bi mun de la ni o ye diɲɛ kɛla tɔnba a ka bolofara min bɛ Mali kɔnɔ yan limanaw a bɛ ka tulonkɛ Mali la bi dɛ ko yalima ayiwa finitigi maa 49 min ni o ka kuma fɔlen don ni ɲɛsen tɛ ka sɔrɔ olu la aya jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ko maaw don tiɲɛnikɛlaw don n'o ye mercenaires ye MINUSMA ka fɛla ye mun ye nin ko la ɲininkali de kɛra don ko la bi ko kuma fila fɔ o de kɛmɛ MINUSMA ta ye bi nin ko la nouvelle horizon ye kuma fɔ an bɛna o lakale aw ye min y'an ka lakanabaaw ye n'o ye polisilakaw ye ko olu ye wulikajɔba dɔ kɛ kunungo ka taa falajɛ garabali la limanaw yɔrɔ min bɛ yen n'u ye tɛgɛ kɛ siganama caman na yen nɔ sabu ni wagati in na bamanciw ka walejugu ayiwa don o don u bɛ ka dɔ de fara a kan n'a ma ɲɛ ko bɛ senna yɔrɔ bɛ yɔrɔ la u taara falajɛ garabali y'o yɔrɔ dɔw ye ka taa a yɔrɔ larabe k'a lajɛ n'a sɔrɔla ayiwa siganamaw bɛ a yɔrɔ la yen nɔ ni o bɔra yen nouvelle horizon ka kuma la n k'a fɔ l'indépendant bi yan nɔ limanaw l'indépendant ko kalanso minnu bɛ yen ni an ka denmisɛnnin minnu bɛ yen n'u bɛ kɛnɛya kalan kɛ n'o ye école de santé ye limanaw a jala k'a fɔ a kɛnyɛrɛ ye kalanso 8 de bɛ yen minnu ni u ma yamaruya ka ɲɔgɔndanw kɛ ɲinan san laban ɲɔgɔndanw na k'a sababu kɛ mun ye ko yamaruya sɛbɛn t'u bolo ka dayɛlɛli kɛ ka kalan kɛ olu kɔni ka kalandenw limanaw k'olu sema ye ɲinan ɲɔgɔndan labanw na min ye CNT Conseil national de transition l'indépendant y'a jira k'a fɔ ko a fɔra k'a fɔ maa damadɔ bɛna fara olu kan maa 100 ni maa 21 bɛ yen politiki tɔn yɛlɛma ale y'a jira k'a fɔ k'ale kɔni fɛlan tɛ o ko ye ko sabu ko nin ye nafolo tiɲɛ wɛrɛ de daminɛtɔ ye tuguni l'indépendant y'o kuma fɔ l'histoire de Bamako ale fana y'a jira k'a fɔ min ye premier ministre ani CNT ɲɛmɔgɔba colonel Maliki Jaw olu ni ɲɔgɔn cɛ k'a bɛna fɔ premier ministre Choguel Kokala Mayiga halisa a ma ɲinɛ dɛ sabu Choguel waati min na a fɔra k'a fɔ ayiwa kalata sɛbɛn kura n'o ye nouvelle loi électorale ye sariya kura min taara ko ka kalata baara kɛ n'a ye ni CNT maaw jɛna n'a ye nka limanaw u jɛna n'a o y'a sɔrɔ u ye yɛlɛma caman de don a kɔnɔna la k'a kɛra i n'a fɔ maloya de ka ɲɛsin gouvernement ma o maloya min n'o bɛ gouvernement ka bi k'a bɛna fɔ Choguel a jɛntɛ n'o ye halisa a kɔni ta kɛn bɛ a ma ɲinɛ nka limanaw min b'a a kɔnɔ ka ɲɛsin ayiwa CNT ɲɛmaaw ma limanaw k'o tɛ ɲuman ye Soir de Bamako ka kuma don dɛ o mana bɔ yen reporter an bɛ fasiri kuncɛ ni ale ye ko nin wagati in tɛ kɛlɛkɛ kuma ye limanaw waati min na an ka jamana kɔnɔna la min ye bamanciw ye olu b'u sɔn don o don o waati fana tɛ politiki kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ dɛ reporter y'o kuma fɔ ko ndolatan hukumu fana kɔnɔna la ayiwa an ka jamana ɲɛmɔgɔ olu da de ne don ndolatan ko hukumu kɔnɔna la k'a sɔrɔ dun limanaw gɛlɛyaba de bɛ an ka senna ndolatan kɔnɔna la bi ni jamana ɲɛmɔgɔw m'a lajɛ k'o fana kuma fɔ gɛlɛya bi na don dɔ la reporter y'o kuma fɔ an bɛna o lakale aw ye sisan limanaw nka yan'an ka se nin ma an b'a daminɛ ni fasidi sɛbɛn lesɔr ye faso ka fasidi sɛbɛn don a kumana a ko jamanakuntigi n'o ye furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔba ye colonel Asimi Goita ayiwa ale ye an ka marabolo ɲɛmɔgɔw n'o ye gouverneur ye a y'u bisimila kunungo faama yɛrɛ dagayɔrɔ la Kuluba salle de banque kɔnɔna la o kɛra premier ministre Choguel Kokala Mayiga ɲɛna o kɛra CNT ɲɛmɔgɔba colonel Maliki Jaw ale ɲɛna ani fangabolo maa bɛɛ lajɛlen n'o ye gouvernement maa caman ye fo ka taa se an ka marabolo n'o ye région ninnu ye o ɲɛmɔgɔw ani Bamako district o gouverneur limanaw ni ɲɔgɔn ye lesɔr ka fɔ la jamanakuntigi ka wele bila gouverneur ma n'o ye an ka marabolo ɲɛmɔgɔw ye olu ka se ka na ayiwa u ni jamanakuntigi ka sigi ka kuma ka hakilila falen kɛ a laɲini ye mun ye o de ye ka gouverneur ninnu bɛɛ lajɛlen fɔlɔ laɲini fɔlɔ ye min ye ka gouverneur ninnu yɛrɛ k'u sigi k'u lamɛn u yɛrɛ ka marabolow kɔnɔna la gɛlɛya jumɛn de bɛ se ka sɔrɔ yen o kɛra kɛnɛyako ye o kɛra kalanko ye o kɛra sirako ye o kɛra fɛn o fɛn ni hadamadenya yɛrɛ mago bɛ jɔ o la limanaw k'o gɛlɛyaw fɔ filanan ye mun ye
ministre fɛn fɛn bɛ yen ni ayiwa olu bɛ gouvernement kɔnɔna la olu fana bɛna jaabi di gouverneur ninnu u ka laɲini minnu fɔra ka se ka jaabi di o la nin de ye hakililaba fila ye l'essor ka fɔ la kuma kɛra min kan jamanakuntigi colonel Asimi Goita baaraw daminɛ la kunu ale yɛrɛ ye kuma ta jamana a ko n'i y'a ye a ye wele bila gouverneur ma a ko nin waati in na yɛlɛmani caman de bɛ ka nin laɲini Mali kɔnɔna la bi o dɔ ye Assise nationale de la refondation ANR o baaraw kɛra n'a ma ɲɛ k'a fɔ jɛkulu yɛrɛ sigira o baaraw bɛ se ka o jaabiw bɛ se ka don ba la cogo min na ani kalata labɛnw bɛ sen na kalata minnu bɛ yen n'o ye jamanakuntigi kalataw ni référendumw ni wasaden kalataw ye olu bɛ ka labɛn yɔrɔ jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigira sen kan n'u k'a ma autorité indépendante de gestion des élections EGE o fana sigira sen kan jamanakuntigi y'a jira k'a fɔ nin n'a ɲɔgɔnna caman ani hali an ka jamana sariya sunba n'o ye constitution ye jɛkulu dɔ n'o ye comité indépendant dɔ ye o sigira sen kan ka se ka o fana sɛbɛn ko nin bɛɛ lajɛlen ye yɛlɛmaniw ye minnu laɲininen don jamana kɔnɔna la bi a ka kan an ka marabolo ɲɛmɔgɔw n'o ye gouverneur ye u ka wele ka na nin ka da u tulo kan u ka baara kɛ ni yɛlɛmani ninnu ye a ko jamanakuntigi ka kuma la colonel Asimi Goita nin bɛɛ lajɛlen laɲini ye mun ye Mali mago bɛ basigi min na o ka se ka sɔrɔ gouverneur n'o y'an ka marabolo ɲɛmɔgɔw ye olu de bɛ jamanakuntigiw nɔra bila an ka marabolo kɔnɔna la a ka kan u fana k'u sen don baara in na laɲini min b'u fɛ u ka yɔrɔw la ani u bɛ fɛ baaraw ka taa cogo min na u fana ka o ɲɛfɔ min bɛ tali kɛ colonel Asimi Goita tile fila baara min ni o daminɛna kunungo n'a bɛ kuncɛ bi a ye gouverneurw bɛɛ lajɛlen bisimila tile fila baara in na a na kɛ sababu ye fɛn fɛn ye gouverneurw fɛla ye n'o y'an ka marabolo ɲɛmɔgɔw ye u k'o fɔ a ya jamana ɲɛmɔgɔw ye a ya baara ka kɛ n'a ye walasa don dɔ la fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ jamana basigi la cogo min na ko gouverneur ninnu kunungo tɛmɛnen kɔfɛ o kelen kelen bɛɛ lajɛlen jamanakuntigi bɛ n'u bisimila ka se ka baara in kuncɛ ni o ye Soir de Bamako y'o kuma fɔ limana o mana bɔ yen nɔ min bɛ tali kɛ Menaka a jirala k'a fɔ n ka fɔ l'essor de ça l'essor de y'o kuma fɔ o mana bɔ yen l'essor kelen in kɔnɔna la limana a jirala k'a fɔ kunungo Menaka ko maa 4 ɲɔgɔnna olu fagara a ya wulikajɔ dɔ sen fɛ wulikajɔ in tɛ dɔwɛrɛ ye l'essor ka fɔ la ko ɲɔgɔndankɛla dɔ n'o ye baccalauréat kɛbaga dɔw ye olu de bɔra u ka dugu la ka na baki kɛ min ye Menaka ale dugu kɔnɔna la waati min na olu labɛnnen don k'u bɛ segin ka taa u bɔyɔrɔw la kun jɔn bɛ ka min y'an ka finitigi dɔw de kɔnɔ walasa olu bɛ se ka u kɔlɔsi k'u dɔdɔ ka taa n'u ye u bɔyɔrɔw la olu jɛlen don makɔnɔni na waati min na walasa u ka se ka kisi bamaci wale tigilamaw tɔɔrɔ ma sira kan ko sigarama dɔ de bɛ yen ale de nana munumunu aya kalanden ninnu jɔlen k'u ka bolimafɛnw kɔnɔ u bɛna taa waati min na o ma kofɔli min n'ale nana dɛ ale nana don jama cɛ la maaw kɔni y'a kɛ siganama ye siganama min ni ayiwa maaw firila ka kɛ a kan sabu maaw y'a jira k'a fɔ ko bamanci don jatigɛ wale kɛbaa de don o de kɛra sababu ye jamanaw marifaciw ni ayiwa wulikajɔw caman bɔra o la o kɛra sababu yɛrɛ marifakisɛ yɛrɛ ye muso dɔ n'a den sɔrɔ ko pinɛjeniw ani ka siraw tigɛli o bɛɛ lajɛlen bɔra a ko hukumu kɔnɔna la sabu maa kofɔlen maaw kɔni firila ka kɛ a kan u y'a gɛn fo ka taa tɛgɛ kɛ a la ka ci fo k'a fa limanaw l'essor ka fɔ la ko Menaka dugu kɔnɔna la a kɔni kɛra wulikajɔba de ye kunungo ayiwa kalanden minnu bɛ yen n'olu tun bɛ fɛ ka segin ka taa u sigiyɔrɔw la ni nin ko nana bɔ o la a kɛra wulikajɔba de ye finitigi minnu bɛ Menaka a yɔrɔ kofɔli in na olu ye wulikajɔw kɛ limanaw ka se ka ayiwa min ye kalanden ninnu ye u lakana ani Menaka dugu fanfɛla bɛɛ lajɛlen u ye ladilikan yɛrɛ di jɛkulu fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ Menaka dugu kɔnɔ n'o ye ayiwa bamaci jɛkulu ye k'u bɛɛ lajɛlen k'u ka dagaw ta ka bɔ Menaka dugu kɔnɔ u ka t'u sigi yɔrɔ wɛrɛ kaban b'an kuma la kunungo yɛrɛ ko dɔw bɛ yen nɔ olu seginna ka na Menaka dugu kɔnɔ u ka suguw la ka na u ka balow san ka taa ni o ye min ye Abdramane Touré an b'a fɔ min bɛ Gawo ale de ka sɛbɛnni ye nin l'essor an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la bi o mana bɔ yen limanaw min bɛ tali kɛ Nouvelle Horizon ale kumana Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ ko ayiwa MINUSMA bɛ ka mun de kɛ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la finitigi maa 49 minnu bɛ yen n'olu ka kuma bɛ sen na bi ayiwa n'a ɲɛ sen tɛ ka sɔrɔ a ko la fɔlɔ maa 49 minnu n'a fɔra k'a fɔ Côte d'Ivoire kɛlɛcɛw don juillet kalo tile 10 tɛmɛnen na limanaw olu minɛna Mali la yan nɔ n'i ye jateminɛ kɛ ayiwa MINUSMA
ale tɔgɔ bɛ ko in na ka sababu kɛ mun ye a fɔra k'a fɔ kɛlɛcɛ ninnu u nana MINUSMA ale de ka hukumu kɔnɔna la nka limanaw ni ye jateminɛ kɛ min ye diɲɛ bolofara ka kɛlɛcɛ minnu bɛ Mali kɔnɔna la yan n'o ye MINUSMA ye limanaw ko u fɛla a na kɛ u ye sɛbɛnni dɔ kɛ k'u fɛla fɔ a ko in na sɛbɛnni in kɔnɔna la limanaw MINUSMA k'a fɔ la ko ni kɛlɛcɛ minnu filɛ nin ni u minɛna Bamako pankuruji kɛnɛ Senukaw fɛ yen nɔ MINUSMA y'a jira k'a fɔ ko maaw don minnu bɛ yen ni u nana ka na ayiwa base min filɛ nin n'u k'a ma base NSA n'o bɛ Allemagne jamana tɔgɔ la ko ka olu lakana ko nka maaw kun ko ko ni u kun kan ka taa Tɔnbɔkutu de k'a sɔrɔ ni o kuma o tɛ tiɲɛ ye k'a fɔ de k'u bɛ taa Tɔnbɔkutu ka taa lakana kɛ yen nɔ MINUSMA tɔgɔ la ayiwa MINUSMA y'a jira k'a fɔ o kuma in tɛ tiɲɛ ye k'u nana hukumu kɔnɔna la o de ye base min filɛ nin ni n'u k'a ma ko NSA Allemagne tɔgɔ la k'a kun nana o de lakana ni ye jateminɛ kɛ MINUSMA tilala k'a jira tuguni a ka sɛbɛnni in kɔnɔna la k'a fɔ ko ninnu ka nani cogoya olu kɔni tun t'a kalama foyi ma fɔ olu ye ni ye jateminɛ kɛ MINUSMA tilala k'i kanto k'a fɔ ko ayiwa contrat min n'o ye baara ɲɔgɔnya ye n'o b'u ni Allemagne jamana cɛ ko ale fana t'o kalama n'o de ye Allemagne ka base min filɛ n'o ye base NSA ye k'u t'o fana lakanani kalama MINUSMA tilala k'i kanto a ka gafe in kɔnɔna la k'a jira k'a fɔ ko maa kofɔlen ninnu a bɛ fɔ min ma ko éléments nationaux de sécurité jamanaw ko a maa minnu bɛ yan kabi san 2022 juin kalo la k'a bɛ se maa 900 ani maa 600 ani maa 9 ɲɔgɔnna de ma olu cɛla a bɛ fɔ minnu ma ko éléments nationaux de sécurité ko k'a fɔra k'a fɔ Côte d'Ivoire ka kɛlɛcɛw b'olu la ko nka k'o fana tɛ tiɲɛ ko Côte d'Ivoire ka kɛlɛcɛw furadama u ma kɛ nin maa kofɔlen ninnu cɛla a dun fɔra k'a fɔ maa 49 minnu minɛna o dongo juillet kalo tile 10 limanaw k'a bɛɛ lajɛlen Côte d'Ivoire ka kɛlɛcɛw ye ko k'u nana NSC kelen o de hukumu kɔnɔna la limanaw yɔrɔ nin ye kuma fila ye kuma minnu bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ o MINUSMA kelen de tilala k'i kanto k'a fɔ ko ninnu ka nali la minnu bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ u nana Côte d'Ivoire jamana tɔgɔ la NSC ayiwa o ye jɛkulu min n'a fɔra k'a fɔ u nana o tɔgɔ la ko olu t'o kalama wa olu t'a a maa hakɛ yɛrɛ fana da dɔn olu dun tilala ka maa hakɛ min da fɔ sisan n'o bɛ se maa 600 ni maa 9 ma k'o bɛ NSC in kɔnɔna la yɔrɔ limanaw ni kuma ninnu mana fɔ e yɛrɛ min ne b'a lakale a bɛ ɲaami i bolo min ye MINUSMA ye halisa a ka kumaw la a yɛrɛ ka kuma lasela n'o ye Olivier Salgado o min waati dɔ la o y'a fɔ k'a fɔ ko maa 49 in k'u nana NSC de tɔgɔ la n'a o kɛra sababu ye ko jamana ɲɛmɔgɔw y'o gɛn ko u nana NSC min tɔgɔ la k'a na kɛ ko jamana ɲɛmɔgɔw tun b'o ko kalama yɔrɔ o de kɛra sababu ye Olivier Salgado yɛrɛ tile 3 de dira a ma k'a ka bɔ Mali la yan ka sababu kɛ a ye nin kuma min fɔ daluma sɔrɔ a bolo limanaw n'a ɲɔgɔnna kuma minnu fɔra ɲɔgɔn kɔ bi na ɲininkali de kɛlen don Nouvelle Horizon kɔnɔna la bi n'a sɔrɔla MINUSMA a bɛ ka mun de kɛ nin ko in na a bɛ fɛ ka mun de laɲini nin ko in kɔnɔna la a mana kɛ cogo o cogo limanaw a jala k'a fɔ bi Alassane Dramane Ouattara ale yɛrɛ ye laɲini min kɛ diɲɛ kɛlɛ tɔnba fɛ k'a ka nin ko in jɛya a k'a fɛla fɔ nin ko in na MINUSMA tɛ ne k'a fɛla fɔ sa nka MINUSMA ka fɛla limanaw a kɛn bɛ kuma ye a ka ɲi bi walima a ma ɲi sini walima su fɛ a bɛ dɔ fɔ tile fɛ a bɛ dɔ fɔ kuma minnu yɛrɛ tɛ kelen fiyewu a mana kɛ cogo o cogo limanaw MINUSMA k'a ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen min n'o bɛ u ka bɛn ko la n'o ye Jean Pierre Lacroix ye ale kɔni bɛ Mali la yan bi a na kɛ a nakun de ye ka se ka na nin ko ninnu ka fura sɔrɔ a la ayiwa kunnafoni filɛ nin limanaw Nouvelle Horizon a ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la o mana bɔ yen min ye ale Nouvelle Horizon kelen in na lakana ko hukumu kɔnɔna la a jarala k'a fɔ an ka finitigiw n'o ye polisilakaw ye k'olu ye wulikajɔba dɔ kɛ juma tɛmɛnen yɛrɛ juillet kalo tile 22 a jarala k'a fɔ nin wulikajɔba min filɛ nin ni a taara ka ɲɛsin Farajɛ Garabali ma ko kun wɛrɛ t'a la sabu n'i ye jateminɛ kɛ Bamanciw ni waati in na a bɛ n'a fɔ u bɛ fɛ ka ayiwa taabolo kura wɛrɛ de ta Mali kɔnɔna la ka se ka Bamanciya wale ka dɔ fara a kan alaw kojugu yɛrɛ min kɛra juma tɛmɛnen ka ɲɛsin kan min filɛ nin ayiwa Kati kan Sunjata limanaw a ye bɛɛ dabali ban k'a bɛna fɔ o ye Bamanciw ka cikan kɛrɛnkɛrɛnnen de ka ɲɛsin ayiwa Mali jamana ma
damatɛmɛ wale tigilamaw n'o ye terroriste ye limanaw ko u bɛ nin wale min na nin ye ka taa fɔ jamanakuntigi yɛrɛ dagayɔrɔ kan de kati kan Sunjata kɔnɔna la n'a ma ɲɛ ko bɛ senna an ka finitigiw y'a jira k'a fɔ o kɔni a tɛ taa wulikajɔ kɔ o fana filɛ nin k'u ka dɔnse falen finitigiw ye wulikajɔba min kɛ ka ɲɛsin ayiwa farajɛ galibali ma o dongo ayiwa bagan feereyɔrɔba min filɛ nin ye k'a kɛra sababu ye limanaw min ye siganama caman de ye u ye tɛgɛ kɛ olu la a bɛ se maa 30 ɲɔgɔnna ma wa ko bolimafɛn sen 2 u sera ka o dɔw yɛrɛ minɛ a ma kofɔlen ninnu bolo finitigi minnu filɛ nin ye ni o ye unité spécialisée de la police nationale ani brigade spéciale d'intervention BSI brigade anticriminelle BAC unité mobile de sécurité intérieure UMSI ani garde nationale groupement mobile de sécurité maintien de l'ordre GMSMO ani 7e arrondissement fo ka taa se 10e arrondissement ma aya olu de ni wulikajɔ ba in kɛ min kɛra sababu ye siganama caman tɛgɛ kɛra olu la les nouvelles horizons limana nouvelle horizon bɔlen kɔ ye l'indépendant bi yan nɔ a kumana l'indépendant y'a jira k'a fɔ ko min ye an ka kɛnyɛrɛye kalanso minnu bɛ yen ni aya olu ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ma école privée minnu bɛ yen ni olu de bɛ kɛnɛya kalanw kɛ limanaw ko 8 bɛ yen bi olu ma yamaruya ka san laban ɲɔgɔndanw kɛ k'a sababu kɛ mun ye ko yamaruya sɛbɛn tɛ u bolo ka dayɛlɛ o la sa dɛnɛ tɛmɛnen na a jirala k'a fɔ juillet kalo tile 23 o bɛnna san laban ɲɔgɔndanw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la kalanden minnu bɛ yen n'u bɛ kɛnɛya kalanw kɛ an ka jamana kɔnɔna la yan a jirala k'a fɔ ni kalanden ninnu fɛn o fɛn bɛ yen n'o yera ni kalanso 8 in kɔnɔna la limanaw kolon kɔni sema ye ayiwa ɲɔgɔndan ninnu na dɛ ayiwa ka sababu kɛ mun ye directeur national min filɛ nin ye an ka sanfɛ kalanso kunna ni o ye Bakari Kamara ye ale ye kunnafonidilaw wele ka ɲɛfɔli k'u ye k'a f'u ɲɛna ko ayiwa kalanso 8 bɛ yen olu tɛ yamaruya kɔnɔna la wa u ma yamaruya u ka ɲɔgɔndanw kɛ o kalanso 8 in na Institut national de formation Croix-Rouge malienne o b'a la n'o ye INFSSCRM école de santé Kala de Bagineda ESKB o b'a la ka taa se école de santé Ba Aminata Dougouré ESBAD l'école de formation des agents de santé Bakari Diakité ESBAC l'école privée de santé de Fana EPSF école de santé Mariam Diarra ESMD ani école privée de santé Univers Santé EPSUS ni école 8 de do limanaw a jala k'a fɔ san laban ɲɔgɔndanw na ko nin tu siɲɛ fɔlɔ ye kangari ka daw ye sabu maa min ye fasiri kɛ Abdul Dambele a ko sango k'a fɔra ni kalanso 8 ye k'a f'u ɲɛna ko ayiwa a tɛ yamaruya kɔnɔna la yamaruya sɛbɛn t'aw bolo a y'aw jija san wɛrɛ k'a sɔrɔ a ye yamaruya sɛbɛn ta a ka se ka ɲɔgɔndanw kɛ walasa ko kɔlɔlɔ kana taa bin kalandenw kan nka limanaw ko kuma in kɔni donna tulo kelen la ka taa bɔ tulo kelen fɛ sabu min ye ni kalanso ninnu ye a tigiw a fɔr'u ɲɛna k'a fɔ k'u bila sariya kɔnɔna la nka ɲinan sera limanaw k'a sɔrɔ u ma se k'u bila sariya kɔnɔna la a diyagoyara min ye directeur général de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique directeur n'o ye Bakari Kamara ye ka se ka kalanso ninnu k'u datugu ko a yɛrɛ ka fɔ la kalanso ninnu olu yɛrɛ ka jate la kalanso ninnu yɛrɛ kɔni tɛ yen fiyewu n'i y'a mɛn i b'i ma datugu k'a fɔ a ka bila sariya kɔnɔ o y'a sɔrɔ a tigi yɛrɛ bɛ yen ko olu yɛrɛ ka jate la kalanso ninnu kɔni u tɛ yɛrɛ fiyewu a kɛra i n'a fɔ fɛn min yɛrɛ ma deli ka kɛ yen o b'a jira k'a fɔ ni kalanso ninnu jamanaw u bɛɛ lajɛlen kɔni datugura hali n'a sɔrɔla k'a fɔ u na siɲɛ wɛrɛ ɲini k'u bila hakɛ kɔnɔna la ko nka jamana t'u lakodɔn bilen wa u tɛna kalan kɔni kɛ bilen a dun fɔra k'a fɔ kalanden somɔgɔw ye n'a b'aw denw bila kalansow kɔnɔ n'a b'u tɔgɔ sɛbɛn a ye kɛnyɛrɛ kalanso ninnu a y'u sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔla o bɛ sariyaw kɔnɔna la ko n'o ma ɲɛ a ye taa ministeriso min bɛ sanfɛ kalanso kunna a k'u ɲininka u b'aw ka bila la walasa a denw kana taa bila kalanso kɔnɔna la minnu bɛ yen ni u b'u kalansow dayɛlɛ u yɛrɛ ka nafa kama a tɛ kɛ ni kalan yɛrɛ o ɲɛ sɔrɔli jamana kunnafoni filɛ nin ye l'indépendant kelen ka kuma la yɔrɔ a fɔra k'a fɔ jamanakuntigi fɛ ko min ye an ka député minnu bɛ yen n'o bɛ CNT kɔnɔna la n'o ye ayiwa CNT députéw ye ko maa 26 kura o bɛna fara u kan o maa 26 kura min filɛ nin ye n'a bɛna fara u kan k'a kɛ ayiwa maa 100 ni maa 47 ye
ni waati na maa 121 o de bɛ CNT kɔnɔna la min ye o kuma fɔlen min ye parti yɛlɛma o ɲɛmɔgɔ Yusuf Jawara olu ye bataki dɔ kɛ k'a fɔ ko bataki in kɔnɔna la olu kɔni tɛna olu sen tɛna ye nin ko in na n'a fɔra k'a fɔ hali parti yɛlɛma k'a ka maa di k'olu tɛna maa di a ko la sabu olu kɔni ka jate la maa 26 kura min ni o bɛna di jamanakuntigi ye laɲini min kɛ a ko hukumu kɔnɔna la juillet kalo tile 21 tɛmɛnen na ko olu ka jate la nin bɛna fɔ ka dɔ de fara jamana a ka musakaw kan ko nafa foyi foyi tɛna ye a la an bɛ gɛlɛya dɔ la o ma ban fɔlɔ n'a fɔra k'a fɔ ko ka dɔ fara CNT maaw kan yɔrɔ o ye ka nafolo wɛrɛ de bɔ tuguni ka fara min ye nin ko kan min ye Amidu Dunbiya ye ale min yɛrɛ ni ale ye kuma lasela ye parti yɛlɛma kɔnɔna la a ko n'i ye nin maa 26 in n'i ye a fara CNT maaw kan limanaw nafolo min bɛna bɔ jamana kunna jamanadenw fana kunna limanaw k'a bɛna se miliyari 1 a n'a kunkanfɛn de ma yana k'o ka kɛ k'o miliyari 1 o bɛ se ka kɛ ka fɛn wɛrɛ kɛ kunnafoni filɛ nin ye limanaw an ye nin bɔ l'indépendant kɔnɔna la ni o bɔra ye le soir de Bamako an bɛ don ale kɔnɔ limanaw min ye soir de Bamako fɛla ye bi ye a ko loi électorale n'o ye sariya min tara ko ka ayiwa kalata baaraw kɛ ni a ye loi électorale in limanaw halisa a kuma cayalen don dɛ a na kɛ sariya min tara CNT maaw fɛ ko a bɛna fɔ halisa a ma bɛn premier ministre Choguel Kokala Mayiga ale ma ka sababu kɛ mun ye limanaw ko premier ministre an bɛ don min na ko bi maa dɔ min ni a tɛ ɲinɛ dɛ maa dɔ min ni ayiwa ni ko kɛra la a tɛ ɲinɛ a kɔ soir de Bamako ka fɔ la yɔrɔ min ye CNT maaw ye olu gafeba min bɔra gouvernement yɔrɔ n'o ye loi électorale ye ka taa bila CNT maaw bolokɔrɔ u ka se ka sɔn a ma yɔrɔ loi électorale in kɔnɔna la min ye yɛlɛma caman de kɛra a kɔnɔna la a bɛ se amendement 92 ɲɔgɔnna ma CNT maaw sera ka yɛlɛma min don ni sariya gafe in kɔnɔna la nka na kɛ kɛra i n'a fɔ maloya fasugu dɔ min taara ka bɔ CNT yɔrɔ ka sin gouvernement ma CNT dun y'a jira k'a fɔ fanga bɛɛ n'a a taasira de don fanga min bɛ CNT la ale bɛ baara kɛ n'o de o de ye ka kuma ni jamanadenw kumada ye fanga min bɛ gouvernement fana na o ye min mana laɲini jamana ɲɛmɔgɔ fɛ olu de b'o baara kɛ ko fangaw ka bɔ ɲɔgɔn na n'a fɔra k'a fɔ o baara kɛra a waati la loi électorale a sɔnkɛtɔ a ma CNT kɔnɔna la o y'a sɔrɔ ayiwa minisiri 2 bɛ yen madame Sila Fatumata Seku Diko yɛlɛmani minnu bolodalen don an ka jamana kɔnɔ ale yɛrɛ bɛ premier ministre nakɔrɔ ale tun bɛ kɛnɛ kan ye ka taa se Ibrahima Ikasa Mayiga min ye refondation ministre ye ale fana tun bɛ kɛnɛ kan limanaw ni ministre 2 in ninnu minnu ni sariya kofɔlen in sɔn kɛra ma CNT maaw fɛ nka a na kɛ a ma kɛ u fɛlaba ye kosɛbɛ an bɛ don min na ko bi yɛlɛmaba min fana donna ni loi électorale in kɔnɔna la yɔrɔ autorité indépendante de gestion des élections a fɔra k'a fɔ maa 7 o de tun bɛna sugandi a kɔnɔna la o maa 7 in na maa 4 bɛ yen premier ministre 1 de tun bɛna olu sugandi a tɔ maa 3 limanaw o bɛ tila CNT ani jamanakuntigi ni ɲɔgɔn cɛ nka a nana kɛ yɛlɛma min donna loi électorale la a bɔra maa 7 la ka n'a kɛ maa 15 ye o maa 15 la maa 1 pewu de bɛ yen o dira premier ministre ma yɔrɔ o ye dimiko ye fana ye premier ministre ale ta nana kɛ maa 1 a tɔ o tilala société civile politique tɔnw ani jamanakuntigi o ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ dun kɔrɔlen la politique tɔnw ani société civile olu si da kun tɛ nin ko in na o bɛɛ lajɛlen kɛra furukufuruku ye min tɛmɛna premier ministre ani CNT maaw ni ɲɔgɔn cɛ ko nka an bɛ don min na ko bi limanaw CNT ale kɔni sɔnna ka nin sariya kofɔlen in k'a ta ko bɛɛ de da ka don a la a kana kɛ maa 1 ka ko ye dɔ ka fɛla o ka ta ka kɛ ka jamana baara kɛ CNT maaw ko k'o tɛ se ka ɲɛ ko nka limanaw an bɛ don min na ko bi a bɛ n'a fɔ nin ko in a ma bɛn premier ministre ma dɛ sabu an bɛ don min na ko bi premier ministre dimi min b'a kan halisa a bɛ k'o dimi a bɛ ka bɔ yɔrɔ de ɲini o la kunnafoni filɛ nin limanaw ne ka kuma tɛ an ye nin bɔ soir de Bamako kɔnɔ an b'a kuncɛ ni min ye teliyala o ye reporter ye limanaw min ye reporter ye a ko an bɛ waati min na ko sisan limanaw bamanciw b'u sɔn ko nka an fana k'an janto dɛ politikimaw de ko don olu ka kɛlɛ min n'o bɛ senna ko o politikimaw k'u janto u k'a lajɛ u cɛ kɛlɛ u k'a lajɛ u k'a bila kɛrɛfɛ u ka jamana lajɛ reporter y'a jira k'a fɔ a bɛ waati damadɔ bɔ sisan
bamancia wale bi ka lamaga an ka jamana kɔnɔna la ala laban min n'o kɛra n'a ye bɛɛ dabali ban o kɛra ka ɲɛsin kati kan belebeleba in ma n'o ye kan Sunjata ye jamanakuntigi yɛrɛ dagayɔrɔ n'i ye jateminɛ kɛ kan Sunjata kɔnɔna la jamanakuntigi bɛ yen nɔ min ye ministre de la défense et des anciens combattants ale fana bɛ o yɔrɔ kofɔlen na n'a fɔra k'a fɔ bamanciw taara bɛn o yɔrɔ kofɔlen kan limanaw a bɛ maa bila ka i yɛrɛ ɲininka reporter ka fɔ la a b'a jira k'a fɔ an ka lakana hali sisan jija kan ka don a ko la an b'o la waati min na finitigiw bɛ ka jija sugu bɛɛ lajɛlen kɛ minɛn minnu b'u bolo walasa u ka se ka jamanadenw n'u bolofɛnw lakana o waati kelen limanaw min ye politikimaw ye olu fana sigin bɛ u ka kɛrɛfɛ kɛlɛw la a ma mɛn dɔgɔkun laban tɛmɛnen na politiki tɔn dɔw wulila k'a ɲini Mali premier ministre fɛ n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye ko a ka walan sɛmɛ sabu ko kuma dɔw bɔra a da kuma minnu bɛ yen ni o bɛ dɔ fusaya dɔ ye kalata natɔ ninnu na ka b'o kuma fɔra politiki tɔnw caman wulila k'a ɲini Mali premier ministre fɛ k'a ka walan sɛmɛ reporter y'a jira k'a fɔ an bɛ nin lakanabaliya min kɔnɔ k'o tɛ se ka kɛ waati min bɛ ni politiki tɔnw ni fanga bɛ se ka wuli ka ɲɔgɔn sama ko kura k'a fɔ karisa ka bɔ a la walima karisa ka don a la an k'a to fɔlɔ ni jamana basigira ni lakana ko in ni o bɔra an dala waati min na ayiwa an na sɔrɔ ka laɲiniw kɛ laɲini minnu bɛ yen n'o ye an fɛlaw ye reporter y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi politikimaw kɛlen kɔ ka nin kuma fɔ yɔrɔ minnu bɛ yen n'o bɛ premier ministre yɛrɛ nɔfɛ n'o ye M5 maaw ye olu fana ma u sariya a jaabili la sabu olu ye politikima ninnu fana jaabi communiqué dɔ kɔnɔna la k'a f'u ɲɛna ko premier ministre wa a tɛna taa yɔrɔ si a tɛ nord da an b'a kuncɛ ni min ye o ye farikolo ɲɛnajɛ ye limanaw farikolo ɲɛnajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la senna ndolantan ko gɛlɛya b'a kɔnɔna la bi ko nka jamana ɲɛmɔgɔw da dinnen don a ko la ko n'i ye a jate minɛ an ka fanga tigilamaw minnu bɛ yen ni olu bɛ jamana mara kunna bi ni u ɲɛ bɛ ko wɛrɛ la ko k'u ɲɛ kɛrɛ jɛngɛ ka senna ndolantan ale fana kɔnɔna la bi sabu ko dɔ bɛ yen bi n'u m'u janto jamanaw don nataw la bolo tɛ se ka gɛlɛya kunbɛn dɛ k'a sababu kɛ mun ye ko kosa in na min ye fédération malienne de football a comité exécutif ko a bɛ ka sariya fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ FEMA foot kɔnɔna la k'u bɛ ka a bɛɛ lajɛlen de yɛlɛma ka se ka u yɛrɛ to fanga la wa ko min ye ligue régionale minnu bɛ yen n'o bɛ Kulukoro Segu Tɔnbukutu Gawo Kidal ko o ɲɛmɔgɔw olu fana labɛnnen don utukalo tile fɔlɔ natɔ in na k'u bɛ fɛ ka taama de kɛ taama min bɛ yen n'a bɛ ɲɛsin fédération malienne de football a comité exécutif k'a fɔ a ɲɛna ko a ka walan sɛmɛ k'a sababu kɛ ko a bɛ ka baara kɛ cogo min na baara kɛcogo mun diya limanaw an bɛ gɛlɛya wɛrɛ la min ye senna ndolantan ale fana ko gɛlɛya dɔ b'a kɔnɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ u k'u ɲɛ kɛrɛjɛ k'o fana lajɛ n'o tɛ n'a gɛlɛya ko k'a bɛ wuli yɔrɔ maaw hakili b'a la a gɛlɛya in kun wulila ala ma hinɛna Ibrahim Bokar Keyita ka tile la ala farala an ka gɛlɛya in ji sera ka kɛ a kan nka Zena reporter ko n'a wulila Zena bolo tɛ se k'a kunbɛn dɛ yan'a dun ka s'o ma u k'u ɲɛ kɛrɛ jɛngɛ k'a lajɛ limanaw a bɛ dan sigi kɛ kunnafoni gafe minnu n'an sera ka olu sɔrɔ k'olu lakali aw ye bi o kuma an b'aw fo ka aw wale ɲuman dɔn ni ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini gafe kuraw mana bɔ k'o lakali aw ye ladira kɔnɔna la a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ